Balmau assalamu alaikum abalma ke do docteur Mangane an bɔra yiri dɔ ka sansan yiri an b'a fɛ ka kuma kan an balima minnu bɛ burusi kɔnɔna na ani an balima minnu bɛ duguba yɛrɛ kɔnɔna na ta sɔrɔ joli dɔw bɛ yen a bɛ bɔ mɔgɔ la joli nin u b'a furakɛ joli in tɛ suma joli dɔw bɛ yen joli qualité ka ca quoi awa jabɛti joli ninnu kan t'olu ma walima c'est-à-dire i ye accident kɛ i bina dugu ma joli y'i sɔrɔ kuma kan t'olu ma i y'a faamu wa nka joli dɔ bɛ bala ka bɔ mɔgɔw la joli u b'a furakɛ ka dɛsɛ i y'a faamu wa donc u bɛ tali kɛ joli dɔw fana bɛ yen bonni don n'o ye sɛtanɛ a tɔgɔ de dabali bonni ninnu ye nin bɛ o de furakɛ ne b'a fɛ ka kuma o de kan an balima cɛman minnu bɛ yen i bɛ taa muso dɔw sɔrɔ so kɔnɔ u ye dabali kɛ k'u sen bon u bɛ sen furakɛ dɔgɔtɔrɔso la ka dɛsɛ a bɛ bɔ cɛ la a bɛ bɔ muso la n'a joli sugu b'i la i bɛ se ka san 3 san 2 kɛ a bɛ bɔ wagati bɛɛ a bɛ yen dɔw yɛrɛ bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ fo kolo bɛ bɔ a kɔnɔ i y'a faamu dɔw yɛrɛ ta fo tumu bɛ bɔ a kɔnɔ basi yirini u b'a fɔ nin de ma ko basi yirini i y'a faamu wa a dɔnnen don kosɛbɛ a den de filɛ nin ye den jamujanba in i y'a faamu hali n'a kɛra den jamujanba den 5 walima 10 kisɛ b'a kɔnɔ i bɛna jamujan kari dɔrɔn i b'a bila kolon kɔnɔ ka susu n'i y'a bila kolon kɔnɔ ka susu i y'a faamu wa n'a mugu bɔra sisan an bɛ saliji bɛ ta palani min na n'o ye tamati boîte palani i y'a faamu o palani i b'a mugu in bɛɛ cɛ k'a kɛ o kɔnɔ n'i y'a k'o kɔnɔ sisan i b'a sigi tasuma kami sanfɛ k'a datugu a bɛ sisi quoi i bɛ to k'a lamaga a bɛ sisi i bɛ to k'a lamaga a bɛ sisi i bɛ to k'a lamaga fo a bɛɛ bɛna sisi ka ban pewu k'a mugu kɛ komi mugu finman i y'a faamu wa o mugu finman in dɛ sisan dɛ i b'o de ta k'a kɛ boîte kɔnɔ i bɛ se k'a kɛ manesi boîte kɔnɔ k'a bila kɛrɛfɛ i y'a faamu i b'a tila fila ye tilancɛ i b'o ni situlu ɲagami ɲɔgɔn na i y'a faamu i b'a ni situlu i b'a ɲagami ɲɔgɔn na i y'a faamu n'i ye joli ko sɔgɔma i bɛ jeli nettoyer n'i y'a ko sɔgɔma sisan i bɛ sɔrɔ ka mugu in d'a la i y'a faamu k'a daminɛ sɔgɔma fo ka taa se sufɛla ma i bɛ mugu in d'a la mugu finman in d'a la k'a siri ni sufɛla fana sera i b'o nettoyer tuguni n'i y'o nettoyer sisan i bɛ sɔrɔ ka i ye mugu min ni situlu ɲagami ɲɔgɔn na i bɛ tila k'o d'a la i b'a siri i y'a faamu sufɛ i b'o kɛ situlu ta ye donc min ye sɔgɔmada ta ye i b'o kɛ mugu gansan ye i y'a faamu i b'a ye joli in bɛ minɛ a bɛ dɔgɔya n'a y'a sɔrɔ u ye dabali de kɛ k'i bon ka joli in bili la a kɛra kɔrɔtɛ jugu fɛn o fɛn u y'a kɛ ka joli jugu in bili la fura in bɛ a bɔ dɔɔnin n'a y'a sɔrɔ hali kolo b'a kɔnɔ hali tumu b'a kɔnɔ n balimakɛ n balimamuso a bɛ bɔ dɔɔnin ka joli in da k'a dɔgɔya fo a bɛna ban pewu i y'a faamu nin ka jugu a ma kosɛbɛ n tɛmɛtɔ de ye yiri in ye sisan an balimamuso caman bɛ yen u sigilen bɛ so kɔnɔ dɔw ka joli ka bɔ ye joli fo a kasa bɛ bɔ ka so kɔnɔna bɛɛ lajɛlen tiɲɛ balimamuso i jija i ka basi yirini ɲini i y'a faamu a den jalen i y'a faamu donc i b'a ɲini den 10 walima den 5 k'a mugu bɔ k'a kɛ nɛgɛpalanin kɔnɔ k'a sigi tasuma kan k'a sisi quoi i y'a faamu a bɛɛ mana sisi k'a bɛɛ kɛ mugu ye sisan la i bɛ sɔrɔ k'a kɛ manesi boîte kɔnɔ k'a tila fila ye ka tilancɛ k'o ni situlu ɲagami tilancɛ mugu i bɛ to k'o d'a la sɔgɔma o sɔgɔma i bɛ jeli de nettoyer n'i y'a nettoyer i b'o mugu k'a la i y'a faamu wula fɛ i bɛ tila k'a nettoyer su fɛ min ni situlu ɲagaminen don i b'o k'a la i y'a faamu munna dɔ ye situlu ye munna dɔ ye mugu gansan ye i y'a faamu o histoire ka jan kosɛbɛ munna a bɛ kɛ situlu la o de kosɔn n t'a fɛ video ka janya i y'a faamu docteur Mangane aw ka se ka lafiya aw ka sow kɔnɔ fura dɔw bɛ yen n'an y'a ye an k'a fɔ mɔgɔw ye k'a di mɔgɔw ma fi sabilillahi u ka se k'u yɛrɛ dɛmɛ n'a ye a balimakɛ dɔ docteur Mangane inchallah nin video in kɛra le 20 i y'a faamu juin le 20 juin an bɛ le 20 juin la bi inchallah 2025 a balimakɛ dɔ docteur Mangane salamu alaikum